Jeliba Jabarani filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli b'a ye ko kura ka yira la k'a fɔ nin ye aw ka kunnafoni gafe waati selen bi sɔgɔmada in na bi ye tɛnɛndon ye j'espère que week-end kɔni Mali Tolo ale kɔni gɛdɛgɛdɛ natɔ filɛ nin ye sɔgɔmada in na yanni an b'a k'a fɔ nin dɔgɔkun in o daminɛ sabula an bɛ se k'a fɔ lafiya kɛra a daminɛ min ye samedi dimanche lafiya kɔni kɛra o waati madame yɛrɛ bɛ voyage la sisan o kɔrɔ ye ko lafiya kɛra donc nin waati in na an b'a yira aw la k'a fɔ nin y'a ka kunnafoni gafe waati selen i n'a fɔ laadalako la min ye fasiri kɛbaaw olu mana min fasiri an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan bakurubaya la an bɛ se ka min ta aw tulo kan an b'o da aw tulo kan walasa faamuyali o ka se k'a sɔrɔ o la cogo min donc o siratigɛ kɔnɔ bi sɔgɔmada in na Mali Tolo m'a f'i ye indicateur de renouveau o bɛ ne bolo soir de Bamako wula o bɛ ne bolo ka taa nin waati in na info matin aja indépendant olu gafew kɔni bɛ ne bolo sɔgɔmada in na ni ala sɔnna min ye nin waati in na an waati min sumana ka d'a ma kamalen garisɛgɛ mana kɛ min ye an tɛna d'o ma sabula bamananw ko garisɛgɛ dongatigi bɛ ji feere bala la siga t'a la Musa i y'a fɔ cogoya min na an bɛ foli kurakuraya min ye an filɛbaaw n'an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen sa k'a fɔ k'u bɛ sɔgɔlen u ka télé mandi sanfɛ min ye Joliba TV News u bɛ sɔgɔlen u ka radio mandi sanfɛ min ye Joliba FM ye baaraw n'u tagabolo kɔnɔna la sa ni nin gafe ninnu bɛ bolo gafe minnu ni ne garisɛgɛ donna olu la sa o tɛ dɔwɛrɛ l'essor ale bɛ n bolo bi n bɛ n da don a la 26 mars a bɛ n bolo les échos welewele ale bɛ n bolo n b'a kuncɛ ni wagati man koro sa ni nouvelle horizon ye i n'a fɔ laadala la an b'a fɔ cogoya min na sa an sigikun ye gafew ko ye sisan sa an bɛna walanwalan yaasa faamuyali a bɛ se ka sɔrɔ baaraw kɔnɔna la cogoya minnu na. D'accord i y'a fɔ cogo min sɔgɔmada in na ne bɛ sɔn ka daminɛ ni min ye o de ye gafe min bɛ ne bolo kɔrɔ an ko soir de Bamako wula Bamako wula ale ka gafe kɔnɔ nin waati in na a ka bɔli i n'a fɔ an y'a fɔ bi tɛnɛndon octobre kalo tile 7 san 2024 o ka numéro an b'a fɔ 637 donc n'i ye jateminɛ kɛ o kɔnɔna na olu bɛ min fɔ an bɛ don ni min ye a yirala k'a fɔ ko komi sisi la n ka cɛ k'a kɛra kata bani ye koyi bɔn sen kan gɛlɛn sen kan ko kuma de bɛ nin waati in na bamananw ka kuma tɛ ko kɔnɔdimi ye basa sɔrɔ ale dannen b'a kɔnɔ kan siratigɛ kɔnɔ ko min ye ale finitigilakaw ye k'olu kɔni ye pankacun kɛ ka ɲɛsin garabaliw ma koyi min ye Laya Jara ye ale bɛ min fɔ ko kun ye kunna sini min ye karidon ye min ye octobre kalo tile 5 ko n'i ye jateminɛ kɛ ko ko kɔni kɛra katabani ye koyi commune 6 de Bamako kɔnɔ k'o don ko min ye an ka marabaaw ye olu kɔni tɛmɛna vitesse supérieure la koyi ka kɛɲɛ ni min ye wulikajɔ min kun fɔla k'a fɔ garabaliw olu ka u ka minɛnw cɛ ka yɔrɔw bila ko donc ko min ye an ka marabaaw ye k'olu kɔni tɛmɛna vitesse supérieure ko n'i ye jateminɛ kɛ ko ni opération ninnu bɛɛ montera walasa ko o nana kɛ banna ko ye koyi k'a bɛɛ daminɛna min ye 3h du matin ka na 4h du matin kɔnɔ ko o waati de ko n'i ye jateminɛ kɛ ni baara ninnu wulikajɔw kɛra faamaw fɛ ko baara min n'i y'a jateminɛ kɛ k'a kɛn bɛ min ye finitigilakaw ye k'olu ko cun siti ninnu kan i n'a fɔ commando ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye fasirikɛba ye Laya Jara a ko n'i ye a ko kɛcogo lajɛ non ko i b'a faamu film kɔnɔ finitigilakaw ka cun ani k'a fɔ maaw ye a m'a fɔ aw ka kaso la ka kaso kuru ka yɔrɔ bila wa ko a kɛra bɔn sen kan yɛlɛn sen kan ye waati min dɔw kɔni y'u yɛrɛ ɲini dɔw fana y'a ɲini nin waati kelen na k'a fɔ nin waati na k'olu bɛ na u ja min ye finitigilakaw ɲɛkɔrɔ ko a kɛra kata bani ye minɛtaw minɛna citaw cira walasa baaraw olu bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔ cogo min ko n'i ye jateminɛ kɛ fana ko nin ma kɛ banna ko ye koyi ko sabula ko a bɛ waati jan bɔ ko min ye an ka jamana marabaaw ye olu tun y'a ɲini k'a fɔ min ye bagan feere yɔrɔw ni an ko garabaliw ko gouverneur tun ye communiqué dɔw kɛ walasa k'a fɔ o garabali ninnu ko olu tun kan ka wuli n ye jateminɛ kɛ ko garabali minnu fɔra o bɛ taa min ye garabali 7 ɲɔgɔn bonyaku ye fasirikɛba ka kuma la n ye jateminɛ kɛ ko Lafiyabugu kɔda min ye Falajɛ Solola ye min ye Falajɛ zone aéroportuaire ye ani Sabalibugu Ɲamana Jelibugu ani ne jateminɛ kɛ zone industrielle ko olu kɔni bɛɛ datugula ko min ye président de délégation spéciale ye min bɛ commune kɔnɔna na
olu fana kun y'a yira u kun wulila ka fɔ olu ka fɛɛrɛ kɛ walasa décision minnu tara marabaaw fɛ olu bɛ se ka bato cogo min ko n'i ye jateminɛ kɛ ni décision bɛ na bɛ waati min ye école de gendarmerie ani aéroport min international Modibo Keyita min bɛ Senu ko an bɛ se k'a fɔ ko banbaci walew olu kɔni ye banbaci wale kɛ walasa ka ɲɛsin nin yɔrɔ ninnu ma wa ko ni jateminɛ fana kɛ tiɲɛni min kɛra ko tiɲɛni barika bonyana ko o waati kelen de kɔnɔ ministre des transports et des infrastructures ale fana ye wulikajɔ kɛ walasa ka se ka sariya ta sariya min fana b'a yira k'a fɔ nin waati in na mobili minnu bɛ jɔ siradaw la ko fɛɛrɛ ka kɛ walasa nin mobili ninnu olu ka se ka yɔrɔ bila cogo min donc o kɔfɛ de fana min ye nin garibaliko kuma ninnu fana min ye sariya tara k'a fɔ ko nin yɔrɔ ninnu ko u ka datugu walasa hɛrɛ ani baden parce que nin bɛɛ bɛ don lakana hukumu kɔnɔna na donc n y'a fɔ a ye cogo min donc n'i ye jateminɛ kɛ min ye fasiri kɛba ye a y'a yira k'a fɔ nin waati in na min ye lafiyabugu kɔda ani olu kɔni bɛ ka ɲini olu ka taa min ye jikɔrɔni kura ye olu bɛ fɛɛrɛ ka taa yen de ka d'u ye ka tɛmɛ Kati dal kan donc ni kun ye fasiri kɛba ye min ye Laya Jara ye sɔgɔmada in na a ye min fasiri ka bɔ min ye soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula tolo biti fan fɛ ni nana ne fan fɛ n bɛ n tɛgɛ don nin waati kɔnɔna la sa min ye l'essor ye gafeba faso ka gafeba n bɛ ɲɛsin ale ma a da bɛ wulikajɔ la ko ye l'essor ma y'a yira sa Abubakar Traore ale ka fasiri don a ko tɛza waati in kɔnɔna la sa k'an bɛ don min na i ko bi k'a bɛna fɔ ko kɛrɛfɛdaw bɛɛ lajɛlen Mali finitigiw kɛn bɛ ka o da suwa min ye banbagacimaw da la koyi ko min ye Mali forces armées ko olu ka wulikajɔ k'a bɛna fɔ ko dɔ de farala o yanga kan a bɛ tile damadamani bɔ ka ɲɛsin min ye tɛza waati mara ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin min ye banbagacimaw olu ka wulikajɔ ma Abubakar Traore ale ka fasiri don l'essor kɔnɔna la bi a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye nin wulikajɔ in ye wulikajɔ min ni an ka finitigiw n'o ye faamaw ye ko u kɛn bɛ ka a boloda sa a bɛ waatinin bɔ ko ka ɲɛsin min ye groupe armé terroriste maaw ma ni o ye gati ye ko a wulikajɔ bɛɛ lajɛlen okumu kɔnɔ sa k'a bɛna fɔ ko min ye Kidal fanfɛla fo ka na se ko tɛza waati kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ko gɔri ko u ye o turu kabi juma tɛmɛlen min ye octobre kalo o tile 4 san 2024 ka ɲɛsin min ye wulikajɔw ma ko kibaruya u y'a sɔrɔ cogo di min ye l'essor maaw ka ɲɛfɔli ye sa ko direction min n'o bɛ kunnafoni ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kunna finitigiw tɔgɔ la Mali kɔnɔna la ni o ye DIRPA maaw ye ko olu ka kunnafoni don ko y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni wulikajɔ min n'o bɛ Mali finitigiw olu kan an bɛ don min na i ko bisa ko ka ɲɛsin maajuguw ka wulikajɔ tagabolo bɛɛ lajɛlen ma ka t'u sɔrɔ fo u dagayɔrɔ la ka fakunba u la ko o okumu kɔnɔna la sa min ye faamaw ye ko u ye wulikajɔ ka dɔ fara a yanga kan tɛza waati mara kɔnɔna la sa ko balalen o bɛ ko sudalen sa ko o okumu de kɔnɔna la sa min ye dancɛ min ko ni o bɛ Mali ye ale ni Algérie fanfɛla la sa ko min ye an ka finitigiw ye u ka wulikajɔ okumu kɔnɔ sa k'a kɛra sababu ye sa ko ka kɛrɛfɛdaw ka olu bɛɛ lajɛlen sɔn a maajuguw ɲɛ siga t'a la k'a fɔ ko don tɛmɛlenw kɔnɔna la sa min ye gafe ka ɲɛfɔli la ko ni wulikajɔw ni olu k'u sabatira ka ban dɔrɔn ko min ye maajuguw ye k'u tun bɛ puruti waati ni waati ka don min ye Algérie kɔnɔna la o okumu de kɔnɔ sa ko min ye Mali finitigiw ye n'o ye faamaw ye sa ko u ye min ye kɛrɛfɛdaw k'a ɲini ka olu bɛɛ lajɛlen sɔn yani wulikajɔ laban min ni u filɛ a kɔnɔna la ni o bɛ se ka boloda cogoya minnu na o wulikajɔ min ni o de kɛra sa k'a kɛra sababu ye sa min ye maajuguw ye bɔn sen ka bɔn kun kan o ka ye kow kɔnɔna la ko k'a sababu kɛ min ye Mali finitigiw ye sanfɛ kɛlɛ n'o ye vecteur aérien o siraw fɛ ka na se min ye duguma kɛlɛ RATCG o tagabolow bɛɛ lajɛlen ma sa ko Mali finitigiw ko u b'a k'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen yira nin ko kɔnɔna la ko kibaruya l'essor maaw ka ɲɛfɔli la ko a sinsinna ka sira sɔrɔ sira fɛ sira min ni état-major général des armées ni ale yɛrɛ ye kibaruya bɔ ka bin koyi ko y'a yira sa k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi ko tare ko bɛ se ka fɔ nin waati in na min ye Mali finitigiw kan n'o ye faamaw ye ko k'a sababuya kɛ ko u ma yɔrɔ si to yen nɔ tɛza waati fanfɛla la mara kɔnɔna la
min ni u ma taa min ye maajugu ka t'u sɛgɛrɛ fo u daga yɔrɔ la sa ka fakonban o la o waleya min ko ni a bɛ ka sabati an bɛ don min na i ko bi sa k'u kɛmɛ ka wele bila min ye jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma sa bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i jigi kɛ kelen sa ko wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen tagabolo kɔnɔna la ko n'i y'a jateminɛ min ye Kidali kɔnɔna an ye fils fanfɛ la ka na se Kidali marabolo yɛrɛ ma sa min ye service de l'information min n'o bɛ finitigiw kunna k'u y'a yira k'a fɔ ko Mali finitigiw k'u ka wulikajɔ a sabati bɛ nin yɔrɔ ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na koyi ko maajugu caman bɛ yen nɔ u tɛgɛ yɛrɛ sera ka da minnu kan k'a sɔrɔ u bɛ nin na ko o waleyaw kɔnɔna la sa ni o ye ka u minɛ k'u kɛ prisonnier politique prisonniers ye tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa don nataw kɔnɔ ko o baaraw fana bɛna sinsin yaasa min ye Mali finitigiw ye u ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakodɔn cogoya minnu na fasiri Abubakar Traoré ale ka fasiri don a bɛ l'essor kɔnɔna la bi bɔli aw bonya b'a la ale bi an bɛ taa min ye lakana kɔnɔ i bɔra k'a fɔ n'i bɔra Tɛnzan an bɛ taa Bandiagara n'o de fɔ ko n'i ye ɲɛnbɛrɛ ye ka ba tigɛ lafiya kɔnɔ a bɛ minɛn dɔ kɔnɔ n'o tɛ n'a yɛrɛ kɛ ba la e ko jɛgɛw tɛna n'a dun donc o siratigɛ kɔnɔ min ye Laya Jara ye ale y'a jira k'a fɔ min ye kununko dimanche don octobre kalo tile 6 min ye an bɛ se k'a fɔ an ka tonso minnu bɛ yen ko Dana Ambasago ko o ni banbatiw ko olu kɔni karila ɲɔgɔn na koyi min ye Bandiagara mara kɔnɔna na ko min ye attaque nin ko o kɛra 11h waati ni ye jateminɛ kɛ ko a gɛlɛyara kosɛbɛ nka min ye donsow ye k'olu sera ka banbatiw k'olu repousser min ye Laya Jara ye a y'a jira k'a fɔ u ka kunnafoni kɔnɔna na ko min ye source an b'a fɔ ko min ye terroriste ye olu kɔni ye sifinnakaw dɔw kɔni o ye siratigiw ɲɛ olu tun bɛ ka taa min ye sugu la sugu min dugu min an b'a fɔ Joma ko o kɔnɔna na ko ni min ye Dana Ambasago éléments ko o ni banbatiw fana olu karila ɲɔgɔn na o waati kelen waati min o ye sira tigɛ sugutagalaw la ko o ni min ye combattant Dana Ambasago ye olu kɔni an bɛ se k'a fɔ karila ɲɔgɔn na ko o karilen ɲɔgɔn na waati ko mugutiw gana kosɛbɛ min ye population ye ko olu kɔni ye kulew bɔ koyi walasa min ye an ka Mali finitigilakaw ye olu kana dɛmɛ don min ye ni donso nin ye an ye jateminɛ kɛ ko donsow ka wulikajɔ ani o ka jija Amadu Tolo ko o kɛra sababu ye walasa min ye ni banbatiw ye ka se ko o lasigi kɔfɛ donc ko n'i ye jateminɛ kɛ ko min ye o source kelen ye ko o b'o yira ka o source kelen fana b'a affirmer k'a fɔ min ye Jange maire ye ale fana den ko ale fatura o y'o faga ko n'i ye jateminɛ kɛ ko min ye Serge Nafunke ko an bɛ se k'a fɔ mi bi na ko combattant minnu bɛ yen min ye donsoden minnu bɛ nin zone ninnu kɔnɔ ko ala ko tiɲɛna ko o bɛ wulikajɔ la o bɛ jija la o bɛ baara la walasa jamanadenw minnu bɛ o localitéw kɔnɔ olu bɛ se ka lafiya cogo min Fasiri Kɛmɛ k'a fɔ la Amadu Tolo ko n'i ye jateminɛ kɛ o bi na min ye mouvement minnu bɛ yen bi terroriste mouvement ninnu ko n'i ye jateminɛ kɛ ko bi na milice minnu bɛ yen surtout an ka donsoden minnu bɛ yen ko bi na ko olu ni olu kɔni bi olu de bɛ karila ɲɔgɔn na ka caya wa ko n'i ye jateminɛ fana kɛ ko min ye duguden minnu bɛ yen ko olu fana kɛmɛ bi na k'u jigi kɛ ala ye k'u hakili sɛmɛ ni donsodenw na koyi ko sabula bi na olu de bɛ yen walasa ka se ko olu lakana yɔrɔ min an bɛ se k'a fɔ an ka finitigilakaw tɛ o siratigɛ kɔnɔ Fasiri Kɛmɛ b'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ min ye Amadu Tolo Jɛnɛ mara n'i ye jateminɛ kɛ ko bi na donsodenw olu bɛ ka baara ɲuman kɛ yen ni an bɔra o la fana ko n'i bɔra o yɔrɔ la ka na min ye nin waati na Segu mara fana kɔnɔna na ko wulikajɔ bɛ donsodenw fana na yen nin waati na walasa ka se ka jamanadenw olu lakana cogo min a bɛɛ la ta ko n'i ye jateminɛ kɛ bi na ko ninnu ye maaw ye min ye donso ninnu ye ko bi maaw de don digisigi bɛ se ka kɛ maa minnu kan maa minnu de don danaya bɛ se ka kɛ o kan sabula bi na Mali finitigilakaw tɛ yɔrɔ o yɔrɔ olu de jɔn bɛ su ani tile walasa ka se ka Mali finitigilakaw k'olu jɔyɔrɔ fa Fasiri Kɛmɛ ka baara la a ko dɔn ko ninnu ye maa ye maa bɛ se ka ngɔni suru min na maa bɛ se ka min ye danaya da min kan an tilala k'o de fɔ Tolo an y'a fɔ ni donsoden ninnu il tant que Mali autorités u ka fɛɛrɛ kɛ hali n'u t'u don sɔrɔsiya la o ka minɛ ɲini min ye sariya minɛ k'o bila a kɔnɔ walasa o tɛ yɔrɔ min k'u dɛmɛ i n'a fɔ Burukina y'a kɛ cogo min sabula san 10 maa min jɔlen bɛ n'a yɛrɛ ye a tɛ financement sɔrɔ a tɛ fɛn kɛ walasa dugudenw ka lakana du baara min
a kan ka kɛ finitigilakaw fɛ vraiment Yusu Tolo n'a ka cɛw u kan ka fo ni baara in na sabula n'i y'a ye bi hali bi Tolo sinon e ka dugu la ne y'a la n'aw yɛrɛ tun tɛ ka taa yen n'i y'a dɔn i tɛ taa ka ne to n'i y'a dɔn i tɛ taa ka ne to fewu ni nana ne fan fɛ n tɛgɛ don nin waati in na n bɛ bɔ ni 26 mars ye 26 mars ale kumana ko ye a yira sa k'a fɔ ko mois de solidarité o ni lutte contre l'exclusion au Mali o hukumu kɔnɔna la sa n'an b'a bila wele ko octobre kalo ko da bɛɛ don bɛ a la koyi da don b'a la sira jumɛn kɔnɔna la u y'a yira sa min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la gafe min n'o bɛ wele ko 26 mars u y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ don wulikajɔ min ni bɛɛ lajɛlen kan ka tasi bila belebeleba kɛ a ko kɔnɔna la koyi ko min ye jamanakuntigi kɔrɔ min ni o tun bɛ an kunna Mali kɔnɔna la don tɛmɛnlenw na n'o ye président Alpha Umar Konare ko ale ka ŋaniya sigilen don min ye kabini san 1995 waatiw la n'a bɛ wele ko 1995 ko min ye jamanakuntigi président Alpha Umar Konare ko ale de ye ŋaniya sigi k'a yira k'a fɔ ko min ye octobre kalo ye k'o ka kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye ka kɛ hinɛ kalo ye Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ko kabini o waatiw la gafe ka ɲɛfɔli la ko min ye maliyɛndenw ye ko u ye nin waleya in ta k'a don u sogo n'u golo cɛ fo ka na se an bɛ don min na i ko bi ma ko hali ni k'a sɔrɔ an bɛ don min na i ko bi sa ko min ye ɲɛmaaw ye sa caman bɛ yen nɔ waleyaw kɔnɔna la sa ko minnu ni laɲini kun bɛ fɔlen ko o bɛɛ lajɛlen tɛ sabatila a ko kɔnɔna la ka ɲɛsin min ye gafe ka ɲɛfɔli la u y'a yira sa k'a fɔ 26 mars don u y'a yira k'a fɔ ko min ye nin ɲɛnajɛ baara ninnu ye sa ka nin tasi bila baara ninnu ko k'a kɛ jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na n'o ye mois de solidarité ye maaw ka hinɛ ɲɔgɔn na wagati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka kalo 15 a ko kɔnɔna la ko a sinsinna jamanakuntigi min ni o tun bɛ yen nɔ kunungo ni o ye Alpha Umar Konare ale ni a ka gouvernement u ka wulikajɔ kɔnɔna la ko u ye sariya dɔ ta min n'a bɛ wele ko décret numéro 0146-8 PRM du 27 septembre 2001 ko n'i y'a jateminɛ o waatiw kɔnɔna la sa ko ŋaniya yɛrɛ sigira k'a kɛ sariya sen ye tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa solidarité o kalo ka o sinsin jamana kɔnɔna la ko a donni kama gafe ka ɲɛfɔli la k'u y'a yira sa 26 mars ko a wulikajɔw a sabatira kosɛbɛ kosɛbɛ maliyɛndenw fɛ ko hakilila jiginna ko min ye 2000 waatiw ye sa n'o ye san 2000 waatiw kɔnɔna ye ko min ye Danemark jamana Copenhague kɔnɔna la yen nɔ sa ko olu yɛrɛ gɔri turu nin waleya in kan k'a yira k'a fɔ ko yiriwa sira belebeleba don Mali kɛmɛ ka min ta olu bɛna kɛ misaliya ye u ka jamana kɔnɔ o Danemark kelen in ka misaliyaw hukumu kɔnɔna la sa ko a misaliya a ma ta yɔrɔ fila la a taara Mali kɔnɔna la ko min ye jamanakuntigi min ni o tun bɛ yen nɔ ale ka ŋaniya sigilen don min ye président Alpha Umar Konare a ka ŋaniya sigilen kun don a kunungo ka ɲɛsin min ye jamana in ma wulikajɔ tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ faama kana ye fantan kana ye kalo ka kɛ kalo min kɔnɔna la sa bɛɛ lajɛlen ka don ɲɔgɔn jigi ma ko o mois de solidarité ye hali ni k'a sɔrɔ an bɛ don min na i ko bi ko n'i y'a jateminɛ wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko octobre kalo don bari tagabolow kɔnɔna la sa ko a yɛlɛmara ka na kɛ sira wɛrɛw ye sira minnu kɔnɔna la ni gafe da b'a la ko laɲini tigi ni o ye min ye maa minnu ni olu y'a sigi diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la koyi ko a kɛra misaliya ye misaliya belebele min ni a taara a ko kɔnɔna la ko kabini octobre kalo ni ale jɔra ka ban a tile fɔlɔ fo ka na se a tile 30 ma sa ko maa caman bɛ yen nɔ olu bɛ waleyaw sigi jamana ɲɛmaaw yɛrɛ bɛ waleyaw sigi gouvernement bɛ waleyaw sigi min bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o kofɔ kabini min ye jamanakuntigi Alpha Umar Konare a ka waatiw kɔnɔna la fo ka na se an bɛ don min na i ko bi ko n'i y'a jateminɛ octobre kalo yɛrɛ ko ka kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin nin waleya ninnu ma min ye octobre kalo tile 10 kuma caman ko o de bɛ kɛ journée internationale belebeleba ye sa min ni o ye canne blanche ni o tɛ ma dɔwɛrɛ ye koyi an balima minnu ni yeli o gɛlɛya bɛ olu ma olu ka don don ko o waleya kelen in fana kɔnɔ ko journée mondiale de la femme rurale ni o ye tɔgɔdala musow olu ka don ye sa ko o bɛ sinsin ka bɛn octobre kalo ale tile 15 ma nin waleya bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa ko diɲɛ yɛrɛ bunakun kɔnɔna la sa ko lutte contre la pauvreté ni o ye ka sɛgɛn ka o kɛlɛ ko o fana ye waati min n'a bɛ sinsin octobre kalo kɔnɔ
tasibila de do min ni 26 mars n'u kɛmɛ k'o kɛ ka ɲɛsin jamana kuntigi kɔrɔ ma Alpha Umaru Konare ko ni ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka a bakuruba lajɛ sa k'i b'a faamu k'a fɔ min ye Alpha Umaru Konare ko a ye kunungo a ye wulikajɔ min n'a sabati ni o ye octobre kalo ka sinsin a ka kɛ min ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye a ka kɛ hinɛ kalo ye a ka kɛ tasibila o kalo ye sa ko wulikajɔ do wulikajɔ min hali sini ni maaw kɛmɛ ka gɔri turu a kan ko hali ni k'a sɔrɔ an bɛ donni min na i ko bi gafe ka ɲɛfɔli la sa ko Mali bɛ ka a barika bin dɔɔni bari n'i y'o jate minɛ ko min ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la waati min ni Mali bɛ ka a barika bin diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la ko tasibila do wa ko u bɛ gɔri turu a kan ka Mali k'a kɛ misaliya ye nin waleya ninnu kɔnɔna la Boubacar Sangare ale ka fasiri do a bɛ min ye gafe kɔnɔ gafe min ni o tɛ dɔwɛrɛ ko 26 mars do u ka bi bɔli la. Ok, na an bɔra o kɔnɔ n'o de fɔ n ko bakɔrɔni mana na kuranɛ durusi cogo o cogo tolo o tɛ se ka suruku laseli o siratigɛ kɔnɔna na an bɛ don hali bi info matin kɔnɔna na min ye fasiri kɛbaa ye ale kɔni tɔgɔ tɛ yan nka a y'a gafe y'a jira k'a fɔ o min ye coordinateur min ye mouvement association et sympathisant de l'imam Diko min ye a coordinateur kɔrɔ min ye Isu Daba Jawara ye ko ale kɔni bilala koyi min ye jumadon tɛmɛnen ye ko n'i ye jateminɛ kɛ fasiri kɛbaa y'a jira k'a fɔ ale kun inculpera min ye ka se ka min ye jamana ye mesure minnu ta walasa ka parti politique maaw ka activité k'o suspend ko ale ye o sariya sɔsɔ koyi e ko politique maa 11 fana tɛ bɛrɛ la o kelen kama wa ko n'i ye jateminɛ kɛ ko ale kɔni kun condamnera min ye kalo 2 prison ni tɛ kalo 2 kaso ko o kun dira a ma koyi ani sursis ko min ye a kɛrɛfɛmɔgɔw ye olu y'a jira k'a fɔ nin verdict min kɔni décision de justice ko olu kɔni an bɛ se k'a fɔ a kun ma bila public la ça veut dire a kun ma bila bɛɛ da kan wala mɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko nin kalo 2 in jaabi min kun bɔra walasa k'a fɔ k'a kan ka kalo 2 kɛ kaso la ni sursis ko min ye Isu Jawara a n'a nɔfɛ ale min mɔgɔ b'a dɔn a ka surun min ye imam Diko la kosɛbɛ ko ale kɔni nin waati na jumadenw tɛmɛnen ko ale bilala ka bɔ bɛrɛ la min ye maison d'arrêt centrale de Bamako a tun bɛ yɔrɔ min n'i ye jateminɛ kɛ fana ko a bɔtɔ ko min ye a baarakɛɲɔgɔn kɔrɔw ye min ye semasi maaw ye ani a ka denbayaw min ye a ka famille ye ko olu kɔni tun bɛ a yɔrɔ la a ka bilali waati ko donc ko n'i ye jateminɛ kɛ ko nin waati na a ka bilali fana bɛ kɛ contexte dɔ kɔnɔ waati min a ka mentor imam Diko ko ale kɔni ye jamana bila ne ma fɔ dɛ tolo fasiri kɛbaa de ko bon matin ka ko do ko o bilala dans un contexte où son mentor imam Diko est en exil ale jamana bilali ko donc ko waati min imam Diko ale kɔni ye jamana bila a bɛ jamana kɔ kan ani ye jateminɛ kɛ ko ale ni min ye autorité de la transition ko bi an bɛ se k'a fɔ ni imam Diko ni jamana marabaa ninnu bi na ko an bɛ se k'a fɔ furusa de bɛ yen foyi de ma ye ni ɲɔgɔn cɛ ko donc n'i ye jateminɛ fana kɛ di waati na ko a surtout ale min kɛra sababu ye walasa IBK ale kɔni ka fanga o ka firi k'a fɔ jusqu'à kana rectification na min ye nin waati na fasiri kɛbaa ye a y'a jira k'a fɔ démarche min ye nin waati na démarche fana kun kɛra koyi min ye autorité transition fɛ Isu Daba Jawara ale fana a kun jira k'a fɔ ko kana tagamaw ninnu boloda nka min ye Bamako kɔnɔ i ye jateminɛ kɛ ale tun ye fɛn kɛ ka bɔ centre commercial de Bamako la yɔrɔ min ale tun bɛ yen walasa ka se ka kuran ko min bɛ yen ko ka dusuma kasa jira donc o tagama de kɛra walasa ka se ka dusukasi jira ko nka n'i ye jateminɛ kɛ o dusuma kasa kɔnɔna na ko gouverneur tun y'a jira waati k'a fɔ min ye gouvernement y'a jira k'a fɔ ko parti politique o ka activités bɛ ka suspend nka cɛ in ko ale ko ayiwa n'a y'aw ta kɛ an t'aw n'a to a b'i dɛn rendez-vous dira ɲɔgɔn ma i n'a fɔ spontané an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin yɔrɔ in na pancarte b'an bolo min b'an fɛla ye min ye an b'o fɔ min jatigiw b'o ta an bɛ yɛrɛkɛ yanni finitigilakaw ka na donc o baara min kɛra donc o kɛra sababu ye k'a fɔ ko sariya min kun taara arrêté min kun taara ko o kana a y'o sɔsɔ donc o kɔfɛ
ego daba yɛrɛ ma tunu wa k'a ɲini duguma k'a ɲini kɔfɛ ego kunnafonidila yɛrɛ min ye o jata o fana ma paru yeri bokun kɛ ale yɛrɛ kabini a nana ma yi fɔlɔ donc yeri kun paruna o senfɛ donc a y'a sɔrɔ daba min ye ale kun dogolen bɛ nka nin waati na yɛrɛla k'a fɔ don dɔ la dɔrɔn pɔn sanfɛ o y'a cɔmi donc a cɔminen kɔ o ka sɔrɔ ka taa n'a ye walasa ka se ka kalo 2 min fɔra k'o d'a ma donc ale kɔni bibi na a sera ka bɔ ni tun ye info matin ka gafe an ye min sɔrɔ ka da mana tɔgɔ kan kosɛbɛ n'an bɔra info matin kɔnɔ nin waati in na ne bɛ ɲɛsin les échos welewele ma les échos welewele u da bɛ wuli ka jɔ la koyi u y'a yira k'a fɔ ko sira belebeleba min ni o bɛ min ye Mayina ale ni Tanbaga fo ka na se Bamakɔ sira tagabolo kɔnɔna la ko o baaraw bɛɛ lajɛlen taga ni ka segin k'a bɛna fɔ ko o ɲɔngirila fɔlɔ n'a bɛ wele ko trafic suspendu ko a sɔrɔla sira jumɛn fɛ ko n'i y'a jateminɛ ko sira min n'o bɛ bɔ Mayina k'i kunda Bamakɔ kan fo ka taa Tanbaga fanfɛla la sa k'a yirala k'a fɔ ko min ye wulikajɔ tagabolo kɔnɔna ye ko baaraw de bɛ sigilen nin waati kɔnɔna la yaasa siraw kɔnɔna ko olu bɛ se ka ɲɛ cogoya minnu na ko ka kɛɲɛ ni min ye compagnie min ni o bɛ transport ko ni o ye taga ni ka segin ko tagabolow bɛɛ lajɛlen kunna ko ka kɛɲɛ ni duguladenw olu ka ɲɛfɔli ko nin sira belebeleba min ni a bɛ yen nɔ sa ko waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa min ye sirabakan kasaraw n'a ɲɔgɔnna ye ko o bɛ ka taa ye nin waleya kɔnɔ sira belebeleba min mobili ko tagabolo kɔnɔ n'a bɛ bɔ Mayina k'i ɲɛsin Tanbaga ma kɛ segin ka na Bamakɔ sira fɛ ko o hakilina de kɔnɔna la min ye jamana ɲɛmaaw ye sa ko y'a ŋaniya k'a fɔ ko min ye baaraw ye ko olu ka sigi sira ninnu ka baara k'a ka kɛ baara kun kelen ye o hakilina kelen in kɔnɔna la ko min ye nin sira tagabolo ye sa ko a ɲɔngirilen don an bɛ don min na i ko bi gafe da b'a la o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye mantɔrɔ belebeleba ye ko a kɛn bɛ k'o ɲɛsin an bɛ waati min na i ko bi taga ni ka segin o hokumu ma k'a sababuya kɛ maa minnu ni olu bɛ tɛmɛ bolimafɛn ko tagabolo kɔnɔna la sa goudron ko tagabolo kɔnɔna la ko k'u kun da min ye Mayina kɔnɔna fo ka na se Manantali fanfɛlaw n'a ɲɔgɔnna ma sa ko gɛlɛya belebeleba b'u kan k'a sababuya kɛ sira in ko wagati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa a k'u yirala k'a fɔ a taga ni ka segin a ka ɲɔngiri dɔɔni dɔɔni baara ka k'a kɔnɔ dɔɔni dɔɔni ko bari an bɛ don min na i ko bi ko a tigɛra yɛrɛ de pepewu k'a sababuya kɛ baara ninnu a dilali ko tagabolo kɔnɔna ye fasiri da b'a la u y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ don wulikajɔ min n'u bɛ gɔri tura kan k'a ɲɛfɔ jamana ɲɛmaaw ye sa ko fɛɛrɛ ka ɲini a la k'a sababu kɛ ni sira tigɛra pepewu ko fo fɛɛrɛ wɛrɛ ka yira min ye taga ni ka segin tagabolo la a bɛ se ka maaw bɛ se ka bɔ ni sira jumɛnw ye ko ni o ma yira ka ban fo k'a fɔ ko siraw tigɛra ko gɛlɛya belebeleba bɛ a kɔnɔna la fasiri a bɛ les échos welewele kɔnɔ les échos welewele teliyara n'o de fɔ n ko ala danaya kun y'i bila i ka sira tigɛ ka sɔrɔ i ma côté fila la kɛ n'o tɛ i ni mobilitigi n'a ɲɔgɔn ye donc o siratigɛ kɔnɔ an bɛ don min indicateur de niveau kɔni teliyala e yɛrɛ b'a fɔ cogo min waati b'an kɔ la nin waati na i su ninnu tɛ e ma to donc n'i ye jateminɛ kɛ fasili kɛbaa b'a jira k'a fɔ Etienne Kaba Sisoko ko ale kɔni bɛna jira juge ɲɛkɔrɔ bi ko in tolo ko n'i ye jateminɛ kɛ audience min inscrire bɛ bi n'i ye jateminɛ kɛ ko a bɛ kɛ ni kiiri min kun tigɛra k'a fɔ ko min ye Etienne Kaba Sisoko min ye chercheur ye nin waati na ko ale kɔni kun condamné na min ye kaso fɔra ko san 2 nka san 1 kaso k'a b'o kɛ san 1 juru bɛ don a la ani n'i ye jateminɛ fana kɛ ko a kun kan ka musaka dɔ sara jamana ye min ye taa ko ka sɛbɛn miliyɔn 3 ɲɔgɔn na ko o siratigɛ de kɔnɔ min ye a ka sɔrɔladɔnbali ye min bɛ a jukɔrɔma tɛntɛn nin procès la olu kɔni kun y'a jira k'a fɔ olu ma sɔn nin jaabi ma o ma sɔn a ma sini o ye rejet kɛ ko o siratigɛ de kɔnɔ olu y'a ɲininka k'a fɔ ko ni ko min bɛ yen olu ma jɛn n'a ye wa sariya kiiri wɛrɛ ka tigɛ donc bi ko ale kɔni bɛna taa cour d'appel ɲɛkɔrɔ walasa nin waati na ka se ka a ka kiiri ko ka i kuma a kan ko o siratigɛ kɔnɔ n'i ye jateminɛ kɛ ko maa min de don ko a kɔni occupera pour atteinte au crédit de l'État n'i ye jateminɛ kɛ atteinte au crédit de l'État ko ani injure nenu envers les autorités ko o ye neni ye ka ɲɛsin min ye an ka jamana marabaaw ma ani ko diffusion de fausses nouvelles n'i ye jateminɛ kɛ ka kuma fɔ minnu tɛ tiɲɛ ye a ka livre dɔ kɔnɔ livre min a y'a intitulé propagande agitation harcèlement n'i ye jateminɛ kɛ la communication gouvernement sur la transition ça veut dire propagande harcèlement ko jamana marabaaw bɛ baara minnu na min ye nin transition in kɔnɔna na ko kabini an bɛ se k'a fɔ o nalen fanga la le 18 août
mi waati min o ye IBK kɔni bɔ fanga na ko a ye kumaw de fɔ a ka gafe kɔnɔ kuma minnu b'a yira k'a fɔ marabaaw bɛ manipulation minnu na nin transition kɔnɔna na ko donc o kumaw de fɔlen gafe kɔnɔ ko a minɛni bɛ o kama ko ni jateminɛ kɛ min ye fasiri kɛbaa ye a y'a yira k'a fɔ bi min ye défense des droits de l'homme ye min ye Amnesty International ka fara mɔgɔ caman kan bi na ani jamana kɔnɔ jamana kɔ kan ko bɛɛ sigilen bɛ ka nin kiiri de jaabi lajɛ k'a lajɛ ko sabula a yirala k'a fɔ abukaw y'a yira k'a fɔ nin kiirifɔlɔma fɔlɔ min kɛra ko jamana marabaaw ko olu bolo b'a jukɔrɔ donc ko bi na ko bɛɛ de sigilen bɛ k'a lajɛ min bɛna bɔ ni kiiri in kɔnɔna na ni ala sɔnna min ye desk k'a fɔ ko ale ka fasiri kɛbaa de don i n'a fɔ y'a fɔ cogo min waati b'an kɔ la isu bɛ ka yira k'a fɔ waati sera isu a ye miniti kelen d'a ma an bɛ bɔ hali bi indicateur de niveau kɔnɔ AES ale y'a jira i n'a fɔ don nata la an y'a yira k'a fɔ min ye Ali Faraka Ture ale ka Grammy Award a kun tunna donc o siratigɛ de kɔnɔ min ye an y'a fɔ k'a fɔ o tunna min y'a denkɛ Vieux Faraka ye ale ye welewele dabɔ k'a fɔ mɔgɔw video dɔ kɔnɔ k'a fɔ mɔgɔw ka fara u kan nin prix bɛ se ka ye cogo min tolo ala barikada la min ye nin prix award ye a yirala k'a fɔ min ye somɔgɔw fɛ k'a fɔ a tigi ko trophée ko a yira koyi ko o tigi ye trophée bila manafima kɔnɔ walasa kana bila soda la an yɛrɛ ye ja kɔnɔ cogo min a trophée yɛrɛ est-ce que a tigi kun t'a miiri ko sanu de don a kun ye buru nin yɛrɛ kun kari ka bɔ a la donc ni kun ye AES ye ale ka bi sɛbɛnni ka bɔ impôt indicateur de renouveau kɔnɔ donc waati kɔni an bɛ se k'a fɔ cogo min tolo waati o kɔni sera donc nin waati in kɔnɔna na donc an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn i n'a fɔ o don natɔla la sinon an y'o de fɔ don o don ni fasiri kɛbaaw mana min fasiri an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan walasa ka se ka a walawala aw ye o siratigɛ kɔnɔ maa min bolo tun bɛ régie d'antenne na nin waati na Isu Sangare fulakɛ Musa Hayidara Augustin Esobe autorité morale Saliu Ouedraogo Lamine Cɛgana kuntigi an b'ale fana o nin waati na Dirisa Kamara ale bɛ accueil la Kamarakɛ an b'ale fana fo Musa Sanogo ale bolo tun bɛ baara la ni baara bɛɛ tara ka kalifa mɔgɔ ma o tɛ ATR ale de ma ye kɔrɔbɔrɔkɛ faama ani e yɛrɛ bɔra k'a fɔ maa min b'a bolo don a posi kɔnɔ ka gafe fɔ ɲinatigɛ k'o fo n'o de f'i ye n'i ye bakɔrɔni kalifa sugu la ni dugu jɛra ka to yen tolo o kɔrɔ ye ko kɔngɔ t'a la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ nin kɛra tulo garisɛgɛ ye sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan walasa ka se ka gafe walawala aw ye. Le fond du problème aujourd'hui, c'est nos relations avec la Russie qui